ko nɔgɔya olu ye Amin. ala se ko ɲuman ala ko nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a ma bɛn k'a cɛri suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw don ala ko nɔgɔya olu yɛrɛw fana ye min ye k'a dɔn kanuba jama ye u mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ ko ensemble k'u ka bisimila a banna u bisimila Tarawele muru b'a f'i ɲɛna ko saha bayi ni denmisɛnw man tɔɔrɔ si t'a la man tɔɔrɔ si tɛ an min ka kɛnɛ marhabani i m'i tɛn fo k'i changer ala ni an min barika sunkalo nɔ don a b'a dɔn i si yɔrɔ min na bi sogobilen maɲi ma a b'i ta kɛ furu ni légume ani jus naturel ani jɛgɛ sogo ani jɛgɛ sogo o fana ka di n da dɛ a cɛ ni bɔra kɛ n kan tun bɛ nin de fɔ ko jɛgɛ sogo jɛgɛ sogo o dun de don i b'a fɔ ko k'a bu bɔ ka di a bu bɔ ka di yan tɛ wa ne zane jɛgɛ sogo jɛman o de ka ɲi sogobilen n'i sera yɔrɔ dɔ la n fana ko n ko n da in k'i t'a ladege a bɛ se ayi n ko n da in ma n ko moro ka madame n ko moro tɛ dumuni kɛ n'a tɛgɛ n ko madame de b'a bɛɛ don a da n ko i t'o essayer wa ko ayi a fana k'ale t'o la a dun k'o lajɛ dɛ n k'a dun kɔrɔmuso y'a min ye n k'a kan ka a min n'a dun sɔmina a t'a dabila dɛ a k'a lajɛ bayi fo i b'a a b'a fili dɛ i b'a manje ko bebe n'a ba c'est-à-dire f'i bɛ nɛgɛ k'a amorti i nɛgɛ k'a amorti yaku ko k'a kana fɔ c'est-à-dire n'i y'a kɛ siyaka i bɛ sin k'a kunu tɛ ko yakuba nka yakuba jabate ko k'a kana fɔ n ta fara man kɛ kun walasi a kɛra yakuba ko yakuba yakuba Konate yakuba jabate yɛrɛ kɛ ayi n ko ale bɛ bɔ a la ale bɛ bɔ a la yakuba Konate barika bannen c'est donné des avis abuta mɔrɔ ala ka kunna ja kuma ala ka sababu ɲuman ala ka fariga fiye maa min bɛ nɛgɛw karafe la bi o ye aw ka dɔn Aisha Damele Aisha Damele mɔrɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an buramuso ɲalen don n'o bɔra aw ka dɔn réalisation na Seydina Umar Keita l'enfant de Kida Kuru ni Bodofɔ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn mɔrɔ Seydina Kani Baara min ye aw ka dɔn Bouakari Jara Bad an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'an b'a fɔ an ko Real Chelsea 1-1 hali n'o y'a sɔrɔ Barça cira Real Chelsea 1-1 Real fɛ yen mɔrɔ kuma aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Paris a fɔ Famara Dembélé k'a kana ko c'est pas grave i tɛ Barça bugɔ ko ɲama tɛ wuli fɛ o awɔ danga de wuli Paris kɔ awɔ a y'a fɔ Famara Dembélé tribunal de commerce la fɛn b'a la k'u b'a sɔrɔ ɲina a si t'a sɔrɔ awɔ voilà a si t'a sɔrɔ a y'a fɔ Famara Dembélé tribunal de commerce la en chef maître voilà ko Paris ka nin ko mais ko c'est pas grave quoi non mais ça va venir ça c'est que le Euroblanji la awɔ voilà Paris bɛ se ka a bɛ se ka yɛrɛ voilà a bɛ se ka remontada a banna komi an y'o ɲɛ yir'u la o sanjan na awɔ u labanna ka na bila anw yɛrɛw la min ye a ko tɔ ye an t'an sigi k'a lajɛ a banna Sidi anw ye citizenw ye wala a banna anw ye citizenw ye ne ye parisien Famara Dembélé i ti Famara di kuma dɛ tribunal de commerce Famara en chef o ka Paris ko alo ka buru ala ka daraka buru dunta Paris ka fɛn ni m'o kan na se ka bɛɛ don Paris la Paris ka si ni m'o kan ale na se ka bɛɛ don Paris la Paris man di maa minnu ye ko n tɛ Paris la dun n tɛ n ka tɔn cɛ ala k'a kunna ja ala ka sababu ɲuman ya rabi mɔrɔ ma min ye Jamadugu Kɛfa Awa Kuyate Keita juma dɔ fɛ an kɔni bɛ nin tilankɛ ninnu kɛ walasa awa dɔgɔkun laban an b'o kɛ nisɔndiya la nka an bɛ don fasiri kɔnɔ n'an taara nisɔndiya ye o tuma na dɔgɔkun daminɛ an bɛ kɔrɔtɔ ni beleke lajɛ ka na o b'a sɔrɔ an ɲɛnafin ko an bɛ ɲɔgɔn na ni ala ka jɛ ala k'a ko ye Yusu i k'a dɔn k'a fɔ kunfɔlɔ n'i y'a diya i k'a dɔn k'a fɔ kunfɔlɔ a tɛna kɛ daɲɛ kelen ye bi kunfɔlɔ bɛ taa n'an ye kɔlɔn kɔnɔ min ye indicateur de renouveau ye a b'ale kɔnɔ bi an bɛ taa kɔlɔn kɔnɔ n'o ye office du Niger ye office du Niger i k'a dɔn ko waati kura bolo da la i k'a dɔn cikɛlaw u bɛ se k'u ka jisɔngɔ sara ka bɛn ni waati min ye Yusu i b'a ye k'a fɔ PDG office du Niger ale ye k'a dɔn waati kura bolo da cikɛlaw ye sabu a kuma yɛrɛ kun cayara waati dɔw la ko fɔ mai kalo tile 31 a b'o di u ma 2021 san in na n'o tɛ a kun fɔra ko marisi bi ɲɔgɔnna don
aiwa ko kun ya dele nga ko nu tabulo ya to minye manyema no PDG aya monobo katana ye fom kalo kele bonyongo tuguni ayo de chikela uma chogo minna ikado campaign temene mini okera ubse ko jisongo sara chogo mina aiwa ko ni ngoni fora nyona jere do simfe mingera arabado akera ikado kafo nyono okonnala aiwa minye ikado nyono ngono nae kolo kono e maliki jalo andu ya le blagata e chide ngrengrene do maliki tara anaka kalamu tara buni kolo bonyona iba ikafo ko ni ngokun labenendo ka bla mars galo klebi saba ani kilende la o minye ikado kafo abora do koro o minye ikado avril o refana tetuguni fo mede ikado ablala o de la yusu minye jisongo sarali koe o kuma fe minye ikado kafo ni mboli adogo koro shin flana eniye o sabu ana sabu benyona aboli adogo koro shin flana min vleni adabo kunye ikado senika munumbe no echikela o ka senika wi olu ye la nyini minge adabora o de kama office Niger konala ya ikafo ko kakalo kele were duma jurumantigu bisega o ka jisongo juru sara chugo mina o kuma minye ikado kafo bijuma do o kuma kunganga saraka beni bide choi nga abora ma ka blafo mekalo klebi saba ani kele natala jisongo mino betalike campagne nando bafla ni tani konondo ani bafla ni muga o campagne o kuma ko fe mi wati bolodale kunsera o de koni bole fla do koro ni ni ka nyoni kata nyefe doni o kuma office di Niger amanyema ale ni ngani asiri ngani insri na kumbe do de konala PDG no office Niger PDG ale ni ka do délégué munu no lu bora kana ika do chikela olu jorofa nu na chikela ka do kunga kuma fo en PDB awo una chikela kunga kuma fo awo nu de nyonye o kuma na fe mi ika do ka fo ko directeur munu mbe no no zone wolonvla o directeur wi abrikalo kle mugani shegi temene uganyo na jere konala ika do ne aklina utara ina fo ambe no Abdul Kader Konate ale ya fo chugo mina PDG do ale be office Niger manyema yala bi akoko ni ngoni ikado aboli mi fla do koro ko onyefoli ko te ko gelenyi ko gele ya minyi ikado chikela usoro gele ya minyi usoro campagne temene una ko ere dronka ma ku ya bo adogo koro ya safie bo daka ki uye ukalla be ke ka beni wati ko fola unye o kona yusu ibai ka fo ko lakana bali ya ode kera sabuye office Niger ro chama mbi no ikado ka fo ma musa go soro ka chike fe una ko o chikela o ulu yuka chike nga dobe no ibai bagabaga ere mi no barka bunyana jatige wale ke batigila ma ufe o kera sabuye ma chama masega ka chike fe atno bo aywa chama ere fana be ulu ka furu fana tasuma blalo la jatige wale ke batigila ma ufe do ere balla ka ta chikela ko ni ko damandankulu de kamasa ulu yu la jatemine ke anu ka nywana jere konna la akilina folen volo nana bo minga o de ka bo adogo koro ya saga wati boloda fie bodaninga ku ye ubsegu labe ka bena ko chugo ya chugo mina odo ere chike nga umasegu ka chike fe ula doso kono ko sabu umasega bo foro kono ka doso ayo malo maka nyo ere uludo umasega la doso aywa fe mi ka do ni ko munu yoro munu ko folefle aywa nagwele asira uluma akaja ko ni wati bolodale ndi uma abe fomi mako contre saison nu yo bara uke ni ala yo musaka unoya ko bara ukera obisega ke sababu ye ka do jisongo mimbula uko sara ko kumana ka ke sababu ye chama mseki labe ka beni jisongo sara li chugo mina aywa ikado Abdul Kader Konate no ambe aende fo aywa imfe minda ka PDG ka fola akoko ikado ko ni mbela jile kera lanyini ngono lanyini mi ni chikela ire oyo lanyini anu ka senika jekulu de o lanyini ka foko ka ikado fia boda ku ni ga wati mono bo chugo mina obsega jo ikado ka jiko jigiya o tali koro chugo mina aywa munu be office Niger konala ko uwere be fesa gouvernement rede ka ikado jiko atabala ni ka ikado musaga ko ka keta ye ko miliyari nani sefa wari ore kanga do akola o minye ikado ni ngo nunu tabulo be ko gouvernement abuna joli de di o alnu maseka alnu desera chugo ko nu sera ka ali miliyari fladi o kulu na ikado o wenche mauni nyonche mamunu be ni gele ni ulu soro ka jisongo sara kabla jorola na ya soro munu ire jisongo ere saraka banfana o kumana ka wa musaka awar mugu na di uluma ga jisongo sarale onoroblai o hectare kile yere fana ko jisongo ikado ka fo watani fla ani keme woro ko odro ne nyinde do ikado sare mu me konnala maliki jalo aleti nganga chidenye kata ni keneka ikado ka fo kolongono ikado office Niger kata ni ko nyenyini ninga na amada note anye kuna fo nsoro ka vokalu nsoro mado tara kata nyewuli kuma ni jamana chi kuma de fo no kata jamana chi kuma de fo kata kana atogo eba fo vocal kana fo Clement Damele Clement de vocal ke
ko cikɛlaw kana jisɔngɔ sara k'u kana dɔrɔmɛ di ko ka dugukolo k'u kana dɔrɔmɛ sara k'u ta de don o kuma na o office bi dilan don min Clément kun bɛ yen wa ayi office yɛrɛ yala Clément b'a kɔnɔ ko dɔn a n'a sigi kan dɔn ka sɔrɔ ka kuma tan wa ayi n'a taara dusujugu don cikɛlaw kɔnɔ ni cikɛlaw ye tiɲɛni min kɛ Clément Danbele nɔ don dɛ wa n'u ye tiɲɛni kɛ a kɛra olu de la Clément bɛ balo k'a sɔrɔ olu tɛ koyi wa olu de b'a kɛ u yɛrɛ la Bamakɔ yan de o a t'a dɔn ko min bɛ sen na ye a t'a dɔn ko min bɔ ka taa Baginda o ka taa ɲɔnɔ kunkanko kibaruya sɛbɛn ta Baginda k'ale ko Bagindakaw ma k'u k'a sɛbɛn u tɛgɛ la k'a d'ale ma sisan ale bɛ taa di bandaw ma audience t'ale ni bandaw cɛ ko n y'a to Ala ma n ko kumana Clément de ye bandaw sigi ni Clément kumani ɲɛna i b'a fɔ k'i bɛ Mali ta ka d'a ma wa a taara kɔlɔnkɔnɔ maaw bɛɛ hakili suɲɛ dɛ ka olu dusujugu ni tiɲɛni dusu ye jigin olu kɔnɔ n'a kɛra ko ale ma voix dɔ bila k'ale bɛ kɛ premier ministre ye ko ni i bɛ ka fanga binna wa ni meeting la wa ni meeting don wa a ko ninnu k'u sigi k'a lajɛ ko dɔgɔkun kelen ko bandaw b'u wele Bamakɔ yan u bɛ kalo kɛ ka san kɛ ba t'u wele u bɛ si kɛ bandaw t'u wele Clément ye min k'anw ka Maramu Kɔnɛ yan nɔ a ma dogo maa si la Maramu Kɔnɛ an ka don kibaru baarakɛla don yan nɔ a bɛ yan Clément bɛ yan a bɛɛ b'a dɔn a kɛra maa minnu ɲɛna olu bi yan a banna ko ordinateur san ka di yan i bɛ taa PlayStation san ka di muso ma k'o ye ordinateur ye ale de taara kɔlɔnkɔnɔmaw bɛɛ goloba an ye nin vocal mɛn dɛ an y'an ka ciden de wuli n k'a ka taa i bolo da ko kisɛ ka kɔlɔn kɔnɔ Jalo dun n'a ye min fɔ a ka kalimu wulibali don a taara ka taa ɲɛɲini ka na n'a tiɲɛ mais min f'i ɲɛna impunité de bɛ jamana kɔnɔ Ala n'o tɛ Clément bɛ taa nin sugu fɛ na a b'a wele de k'a bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo k'a k'i ɲɛfɔ a man ka tile fila kɛ fiɲɛ na o kɔfɛ wallahi ninnu dɔw bɛ fɔ k'olu a b'olu kɔnɔ ko maa bɛ wuli tile kelen ka kɛ ŋana ale yɛrɛ bɛ taa olu ni Isa Kawuji ninnu de ni jamana min Mali binna Mali sara mais jamana min kungo fɔba ni jamana min politique ka animé ni Clément Danbele Isa Kawuji min yɛrɛ i Nusar ninnu ye mais Mali sara de wo Kawuji min yɛrɛ fana ka fisa a caman ye koyi munna sabu ale y'i to a kɔnɔ k'a fɛn dɔ tiɲɛ fɔ mais maa ba kelen de bɛ Mali la k'u to a la tiɲɛ tɛ fɔ diɲɛ na wɔɔrɔ a la an k'o fana taare ni fɔ a kelen an k'o kelen ni fɔ a ye an k'o fɔ a y'o kɛ nin waati na a kɔni a y'i to a kɔnɔ k'a tiɲɛ fɔ mais Moro a fana ye fila fɔ dɛ a fila fɔ bɛ b'a ko la a ko transition olu b'a dɛmɛ quelles qu'en soient les circonstances awɔ a ma jɛkulu sigi o kama nka transition tɛ dɛ Asimu Goyita ale bɛ Asimu de dɛmɛ transition tɛ dɛ an ka walawala an ka ale bɛ Asimu de dɛmɛ nka transition CNT fiɲɛ a b'o fɔ dɛ k'a fɔ k'a to a kɔnɔ n'o tɛ o fana man ca maliden na maliden caman b'a to de fɔ u ka gɛn ka wulusiw nɔfɛ walima u k'u foni ka fili a datulen ko u la u sɔrɔ ka na k'ulu b'a tiɲɛ fɔ o y'a sɔrɔ o taara ka dan kɛ o jogo ɲuman kelen b'a la mais Moro n bɛ min f'i ɲɛna maliyɛnw k'u kɔlɔsi non ne kɔni mana ye ko Mali politique de bɛ ka animé ni Clément Danbele ninnu ni femme miriki moroko ninnu ye Clément yɛrɛ il est venu d'où il fait quoi il est quoi il est qui ale tɛ office dossier yɛrɛ dɔn a tɛ foyi dɔn a la awɔ ka cikɛlaw su dɔrɔn ka t'ulu papa k'u ci u hakili la ka na n'a yɛrɛ ye a b'a ka taa bɛɛ ɲagami capitaine wa ko colonel wa lieutenant Clément de Arasa Majili man ka garadi fɔ yan waati dɔ la ko lieutenant ko jalatigi don yɔrɔ dɔ la dɛ k'a taara Kulukɔrɔ ko jalatigi kun don yen dɛ jalatigi ba dugukolo dɔ minɛna dɔ la ni jalatigiya ye k'ale colonel ye ko colonel Clément Danbele a kɛra professeur ye ɲɔnɔ n'a taara Baginda a bɛ kɛ maraîcher ye n'a nana a fɔ k'ale ye Bankɔnikaden de ye awɔ o de don dɛ ale ka Bankɔni a k'ale ye miɲɛnkaden de ye ko fɔ ni kɔlɔnkɔnɔmaw y'ale janfa n'o tɛ ale t'u janfa a barika Ala ye ale ye Bankɔnika ye ka tɛmɛ e kan ka bɔ a la mais a mana ne sɔrɔ Bankɔni na cɛkɔrɔba tun bɛ barama dilan Bankɔni na ne b'a dɔn kuma bɛɛ mana fɔli kama wala an ka taa awɔ n'o tɛ cɛkɔrɔba tun bɛ barama dilan Bankɔni na ne b'o kalama an ka taa kuma bɛɛ mana fɔli kama an ka taa Ala k'an kunnadiya amin Moro Ala kosɔn sa kuma bɛɛ mana fɔli kama ni yɛlɛnna kɛnɛ dɔ kan ayiwa ni ma kunnadiya a bɛ f'i ye a dɔ la Moro IRD awe kado abe sebenta Mali Tribune IRD awe kado Igor kale ka mɔgɔw y'u ka awa minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ni ka taa cun IRD la ko bina ka bi tiɲɛ yɛrɛ la min ye awe kado jɛkulu min tun bɛ yen Mali en action Mali en action awa ne a ma ɲɛma tun ye Mamadu Igor Jara ye Mamadu Igor Jara min n'a ye awe kado a kɛra ministre ye anw ka jamana kɔnɔ ministre min
mi awekado no Kurani jim ministry Mamadou Igor Jarami ni akera awekado ministry anga jamana kono mi awekado sorota sira kofo Mamadou Igor Jarami mi ni awekado BIM SA o ma nyema kundo no bangi belebele anga jamana kono no tabena kabwe Mamadou Igor Jara mi awekado bangi fenfebe abe bangi mi nyema o yoro be nye kono ale do belajele ma nyema e bro o Mamadou Igor Jara ale koni awekado nyera la mi awa jakulu min be no URD ani aka jakulu min na yu faranywanga mi ikado me ai me akado olu yuka minambela jeleche ningu kunda URD ka bro abi wati jambo abe kalo jambo awekado Mamadou Igor Jara ka koni awekado fasuru koni ajira ka fo awekado ale kontra URD la ngamuro awekado nyera la minye aka parti president minye awekado oma ani secretary general ani kado mama be ni awekado we parti tondo oluko ngo ko namanya Mamadou Igor Jara ne bita angore betugo nofeo bro awekado aka bosika la bina kabbi awekado Mamadou Igor Jara kale koni URD tondenyi bro awekado URD clay do koni mawbo awekado kumbana kumbamini mawyo doyo mawbwala koni ayira kafo awekado nyera la ko URD kafo kutna ma candidat kelengelembo mi URD ikado ko section de bi faranywanga nolu faralanyanga oluko mi mado sugandi mami no kanga ke awekado mi URD ka cheboy ngamuro awekado minye adema chio sana minye awekado anga parti do chio sana do primaire ko to luka parti la da to luka parti tabulu bela jele bibbe candidat kelende ka section Allah ba ko ke ka kalaflika uyere ni nwange ukanga mami sugandi ubusi ka fo be bono toy yapana ka fo angata kalafli ube ka voter ba fo ko mingera ya fambia bala 2001 2002 wati adama kola be 2000 adama yere ko ne tekala piwo tekala sini sanjama be ga yere saraka abana lu ko ne be doka ye ki sigo dibi o sumala ni sebe kuresi sise dale ka fasire anya bo Mali tribune ngono Kuresi Sise ambafo ka Mali tribune bela jele fo yusu ikado ka fo niko dugudo ka jadobo kofe jien dante dong ero kelenye jien ko dante ikado ko kelenye jien don refana dante dong kelenye ni nye ikado ka fo ameta giglo alebe kono wari jamana la amena daka bana kuma fo sa ni jimasa iba beye ni nye ikado jiri forotigi doye jiri forotigi do okumana ko ale labana ka kono de do aburamuso la ka kay tajuru saraye afuru furumuso ba ale kono daola tajuru sara hukumu kono haketo be kuma kerefe la vengeance voilà qui se mange à froid ata ngero yekoi le vengeance vengeance ogma yusu iba ka fo ko minye ka do sansa babonyongo nunumbe ka do mayala ubuka mnyoko jado nyona no yi ka do a Celestine ale be ka do campement mina o salam kuro campement abe département mi fe o de gigloye o minye ka do ka Jérôme ale planterie no yiri forotigi yusu iba ka fo ale de labanasa ka do musoni ya jamvali minge kata chekuraso o dusukasi fe ale kono do muso ba ire la kilenye ko kaka tajuru saraye haketo be kuma kerefe o kuma na yusu ka do ka fo ko muna muso ire farala ale la fe minye ni ngo esa ka bar abela jile barachira aywa fe minye abrikalo kile kono ndo ba fulani mugani kile saina ni ka Jérôme ka do anga Jérôme kotere ayi anga Jérôme kote nu kote nu zize ayi nu zize kote ne guglo Jérôme ni guglo Jérôme de okmana ikado ka Jérôme ale ikado ka fo maisa adola ko ikado ka fo akoni akumbe ikado kamale ire mana kamale njalaki do atige ko kain onga ikado ka fo ale koni mbe yoro minasa o de giglo ye o minye ikado akamuso o koni ona na isara alasa ko ale fari jole mbate okma ka kada
ye ni ka taa I k'a dɔ giglo k'a ka da ye ka taa I k'a dɔ yɔrɔ dɔ la sa ka taa ka fariguan ka t'o furakɛliw kɛ ko I k'a dɔ musaganin ko b'o la wa tile damadɔ furakɛli fana don ko ni Jérôme bi jɛ n'o ye Jérôme yɛrɛ ko k'o ti baasi ye fariguan kɔni banabaatɔ furu tɛ o kumana ni fariguan de b'i la I labɛn I ka taa ne yɛrɛ bɛ musakaw di o kumana min ye I k'a dɔ muso ye a y'a ka labɛnw kɛ min ye furasɔngɔw ye ani I k'a dɔ taa ka segin o musakaw n'o ye transport ye min ye Jérôme ye ka Jérôme ye a ye nin bɛɛ lajɛlen di muso ma o kumana min ye Jufakɔnɔ musakanin fana ye Bilankɔrɔ ɲɛti quoi k'a ka dɔ kɛ Bilankɔrɔ ye a y'o fana d'a ma nin bɛɛ lajɛlen bonya tɛmɛnen kɔ a Célestine ale kɔni I k'a dɔn a denmusonin n'o ye Angélique ye a y'o ta ni k'o da kɔ la k'o siri I kɔrɔ o kumana k'a ka dugutaa sira minɛ Giglo sira minɛna dɛ o kumana Yusu min y'i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ taa furakɛli la cɛ fana sigilen don k'a bɛ taa furakɛli la ko min y'i k'a dɔn a jɛɲɔgɔn ye n'o ye I k'a dɔn k'a Jérôme ye ale de nana I k'a dɔn sigisa ka mɛn a ma jaabi sɔrɔ muso ka ko la muso taara tile damadɔ jaabi foyi ma sɔrɔ o kumana min ye I k'a dɔn musonin kɔni taara ka Jérôme a n'a ba de to ɲɔgɔn kan n'o ye burankɛ ni buramuso ye o kumana min ye Rosalie ye ale de I k'a dɔn min ye Rosalie ale de I k'a dɔn npogotigi ba ye n'o ye Célestine ba ye Célestine a taara ka I k'a dɔn ka Jérôme ni Rosalie de to ɲɔgɔn kan waati min na olu bɛɛ I k'a dɔn o sigi la sa fɛn min I k'a dɔn Jérôme ye a nani ɲamada k'i kuloma da muso o ka kunnafoni tɛ ka sɔrɔ o kumana Jérôme de ye Ala minɛ sa n'a ye weleli kɛ nɛgɛjuru bi taa I k'a dɔn répondeur ka tɛntɛrɛ jaabi ti sɔrɔ a ko k'ale ma foyi faamu nin na maa min farigantɔ bɔra I kɔrɔ ka taa furakɛli la n'i y'a ye I tɛ ka kibaruya sɔrɔ o kan nɛgɛjuru sira yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ k'o ye kamanagan ko ye a kɛn bɛ k'ale Jérôme jɔrɔ o kumana Jérôme y'a ka moto ta ka giglo sira sɛgɛrɛ sisan sa a bɛ taa lajɛ fɛn min b'a ka I k'a dɔn a ka nungelen fiyɛ la a ka lemurula kɔnɔ k'ale bɛ t'o lajɛ o kumana Yusu Jérôme a bɛ taa a bɛ waati min na a sera giglo a laadala ko la I b'a ye k'a fɔ ni musolaka in n'a taara I k'a dɔn yen sigi la a kanimɛmuso dɔ bɛ yen ko cousine a bɛ taa jigin o de fɛ yen a b'a ka giglo sigi bɛɛ kɛ o fɛ yen nɔ o kumana Jérôme de sera yen sa ko u bɛ kin min na o de ye Nazareth ye a taara ka taa I k'a dɔn fɔ o kin na k'a dɔn muso bɛ jigin yɔrɔ min na ka kɔrɔ n'o y'a kanimɛmuso ka yɔrɔ ye o kumana a taara yen nɔ ka taa sɔrɔ muso bɛ cɛbakɔrɔ wɛrɛ bolo o bɛ k'o susa f'a b'a kuncɛ minnu mɛnɛ banabaatɔ kɔni mana ja furakɛlikɛla ci ka ca a I b'a sɔrɔ a tun bɛ ka nasi ninnu de kɛ k'a kunkolo a y'o kɛ ani ka kilisi kɛ kunkolo in na ka jinɛjugu gɛn nin bɛɛ bɛ gɛn o bɛɛ bɛ kɛ pasteur t'u gɛn yan don o don sort de ce corps mais aw ye yɔrɔ jumɛn na so kɔnɔ so kɔnɔ a taara u sɔrɔ a kanimɛmuso in fɛ yen kɛ so kɔnɔ in kɛ ale taara waati min na k'a bɛ taa ka banabaatɔ lajɛ a taara sɔrɔ banabaatɔ dan bɛ cɛbakɔrɔ wɛrɛ tɛgɛ f'o b'a munu mɛnɛ o kumana I b'a ye k'a fɔ min ye k'a dɔn ka Jérôme ye a ka giglo taga e ko a ma nimisa a la wa a taara muso sɔrɔ nin dabolo min na a ko nin ye kabako ye k'o kumana ko nin y'a si jumɛn ye farigantɔw ka baara ye nin ye wa Nazareth kɔnɔ ye I b'a ye k'a fɔ Célestine ale bɛ jigin kanimɛmuso min fɛ yen kuma ma sɔrɔ o yɛrɛ da o kumana fɛn min ye I k'a dɔn k'a fɔ o kuma de samana u y'a kuma sama waati min na musonin ko Jérôme ma n'o ye Célestine ye a ko e ɲɛ bɛ ne na nin min tɛgɛ kɔnɔ nin ye dɛ ko I ɲɛ bɛ denmusonin min na ne kɔ la nin ye n'o ye I k'a dɔn k'a fɔ denmusonin kofɔlen in ye n'i ko k'i den don Angélica ko Angélica wolofa yɛrɛ de filɛ nin ye ko wa ko nin de ye Angélica ka wolosɛbɛn dilan n'i t'o kalama n b'o f'i ye bi k'a to Jérôme ka furu la k'a to Jérôme ka furu la walahi Allahu akbar ni muso bɛ se ko la koyi Yusu I k'a dɔn nin fɔra yɔrɔ min na I k'a dɔn ja I k'a dɔn cɛbakɔrɔya tuma dɔ la yɛrɛminɛ t'a ɲɛ koyi muso ye nin bɔ a da yɔrɔ min Jérôme min miiri muso in n'ale cɛ bɛ cogo min na ale ye musaka min kɛ a nana ni kan min ye ko furakɛli a ɲɛji y'a kɛɲɛ ɲɛji sira fila Jérôme se ɲɛji sira fila jiginna Jérôme kasira a bɛ sanji jigin a bɛ kasi a bɛ yɛrɛ a ma ɲɛ min kɔ a y'a ka moto ta tuguni ka I k'a dɔn a bɔra yɔrɔ min ka yen sɛgɛrɛ a taara tuma min na I k'a dɔn min ye kamalen ye Célestine ka kamalen o wasalenba f'a nunkɔrɔsi bɛ lamaga a nisɔndiyalenba ko muso y'ale kunna wolo ko o ye galabutigiya min kɛ ka tiɲɛ fɔ a cɛ ye k'o diyara ale ye a wasalenba n'o ye Yusu o kumana cɛ maloyalen a y'a ka motonin ta ka taa tuguni o kumana k'a taara I k'a dɔn Salamkoro a taara k'a dɔn a buramuso sɔrɔ ye Rosalie a y'a ɲɛfɔ o ye Rosalie yɛrɛ dusu tiɲɛna ka se hakɛ dɔ ma a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko den ye nin min kɛ k'a bɔra ale jigi kɔrɔ ko nka ko Jérôme ka ko in to ale ma k'ale yɛrɛ bɛ nin ɲɛnabɔ
ta kana yɛrɛ sɛgɛn nakala yɛrɛ bɛ nin ɲɛnabɔ o kumana u tora o la sa fɛn min ye Jérôme ye ani i ka dɔn a buramuso bɛ ɲɔgɔn kan ye u tora o ɲɔgɔn kan sigi la buramuso in yɛrɛ san 40 ni ɲari a fana tigɛ ko ka ɲi ɲɛ tɛ tɛmɛ a la joona dɛ o kumana Youssou i b'a ye k'a fɔ Jérôme a nana to o la don dɔ a ye buramuso wele k'u ka taa min kɛ yɔrɔnin dɔ la u ko min ma ko Maki u ka taa i ka dɔn min ka bɔ minan kɔrɔ u taara waati min Jérôme ye tabali fa buteli la ŋiniŋana masa ni daji kunba tu ale b'a min cogo min Rosalie b'a min ten k'a min ko k'u kɛ keye fo Rosalie b'a tɔgɔ ɲini duguma a sulenba Jérôme y'a ta i kɔrɔ u ye ɲɔgɔn sɛnsɛn ka taa so a taara Rosalie ta k'a saba dilan ka i kɔrɔ ten ɲari o kumana min man ɲi min man ka kɛ o de waliyara a ma ɲa min kɔ Tajuru Sara bere jiginna ni barika ye Tajuru Sara bere de bɛ jigin ni barika ye o kumana Jérôme a kɔni su ale ye su bɛ kɛ o la sa maa mago bɛ dilan fo kana se k'a dɔn fajiri cafuluka muluka ma Rosalie nana ɲɛma tigɛ ka bɛn n'o ye k'a sɔrɔ Jérôme bi sɔn hali bi a ɲɛ ɲɛma tigɛ a n'a ka Jérôme ɲɔni ka taa yara k'a yɛrɛ ɲini a si ma kɔrɔya si ye ko nka ko i k'a dɔn k'a fɔ a ye mankan wuli waati min ko Jérôme ko kana jiginna sa an bɛɛ kun minen don dulɔ nɔ don kana jiginna dulɔ de ye bilanina o ko fɛn min kɛra fiɲɛma yɔrɔ ye i k'a dɔn yɛrɛ tangana n'o ye Suzette ye o kun tɛ Jérôme sen na koyi ale dun ye ko in kɛ ntola ci o cogo la ten o kumana a ma ɲa min kɔ a mana min kɔ e ko celu yara la koyi celu yara la Youssou Rosalie b'a dɔn kojugu ye kuma min na Rosalie a ɲɛ b'a la k'a fɔ ko in bɛ cogo min na ale t'a cogo la a taara jateminɛw kɛ i b'a ye k'a fɔ a taara jɔ la k'a fɔ ko kɔnɔ ko kafoɲɔgɔnya in kɛra kɔnɔ ye hakɛto ye kuma kɛrɛfɛ o kumana ko Jérôme ye kɔnɔ don a buramuso la Tajuru Sara bere yɛrɛ k'a sabu kɛ ko muso denmuso de y'ale janfa ka t'i yɛrɛ ci cɛ wɛrɛ tɛgɛ o kumana ko min ye k'a dɔn nin ko ye sa ko min ye Rosalie ye ale yɛrɛ maloya kojugu a fana y'a ka koso ni kasaw cɛ ka taa ka Jérôme kelen to kanpema in na ye ale taara a yɛrɛ bange dugu la n'o ye Buwake ye k'a dɔn k'a fɔ ka t'i daga ye ko Daka a hakili yɛrɛ b'a la ka den tiɲɛ ko sabu k'ale tɛ se k'a den o dɔgɔnin wolo ayisa k'a to sa den bɛ wele o la cogo di de ale mun bɛ kɛ den Jérôme denkɛ awɔ sa mais ale yɛrɛ bɛ den wele cogo di Rosalie ni Jérôme den ayi dɛ a den n'a mɔden tɛ wa Célestine fana dɔgɔnin don cɛ ni situation ka gɛlɛn ni maa min bɛ se o den bɛ wele dakurunya kelen na cogo min na ni maa min b'o dɔn ko bɛ fɛn ci kɛ Angélique dɔgɔnin den ye mais a mɔmuso ye Rosalie ye a ba ye Célestine ya a ko donna ɲɔgɔn na quoi donc affaire nin ma nɔgɔn kosɛbɛ o kuma Youssou Adolphe Angwa ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye ka yasa ka maaw hakili la ko ni fɛn dɔw ye ko diɲɛ a dan tɛ don kelen wa diɲɛ dan tɛ yɔrɔ kelen ye Jérôme kɔni a sera ka mɔnɛ min bɔ a yɛrɛ la ko Tajuru Sara ale y'o ta i k'a dɔn muso ba de sɛgɛrɛ o fana kɛra kɔnɔ ye o b'o tiɲɛ yɔrɔ ɲini bi Ala k'an bɔ a da ɲuman fɛ an ye nin sama ka bɔ i k'a dɔn kabako kɔnɔ u ka bidon boli don Youssou Moro an bɛ taa sugu la an ka taa sugu la an bɛ taa mburu in tɔgɔ di maison de la paix maison du pain n'an bɔra maison du pain na an bɛ taa café Niger bɛ kɛ k'ale accompagner o y'a sɔrɔ an groupe commerce la an taara foli lase Ablaye an b'an sigi fauteuil de kan k'a dun fauteuil ɲumanba salon ɲumanba an b'an sigi o kan Moro nka ka bɛn ni suntigɛ ye dɛ o tuma Kuravert an bɛ madame fo ye madame Mayiga ni Ala sɔnna an b'a fo ye ka wale ɲuman na o tuma na ɲa man ka taa sugu la a bɛ kɛ k'an ka dumuniw dilan Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ kɛ sababu ye min ye ka sigida lakana walasa dɔ bɛ se ka bɔ jiritigɛ la cogo min na Moro sababu de y'a to a bɛ san caman bɔ an ka jamana ɲɛmaaw a bɛ k'a dɔn olu kɔni ye subvention kɛ subvention tɛ dɔwɛrɛ a y'a feere nin da in na a bɛ k'a dɔn walasa jamanadenw olu bɛ se k'a san nɔgɔya la min an bɛ bɛn fɛn kelen kan o tɔ min bɛ an kɔni b'o sara a bɛ k'a dɔn sɔrɔ bosonbaw ye Moro o min kɛra nin bɛnkan kɔni bɛ a bɛ san caman bɔ Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn u y'a kɛ 600 ni kɔ ye dɔw b'a feere 600 650 Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nka min ye nin waati in na min ye ko olu ni jamana ɲɛmaaw k'u ma bɛn kan kelen ma k'a sababu kɛ mun ye kalo 13 Moro a bɛ k'a dɔn subvention wari min kun kan ka di olu ma wari ma di olu ma o tuma a bɛ k'a dɔn olu kɔni ka jago bɛ ɲini ka bin min ye a bɛ k'a dɔn hali bi gouvernement tɛ ka kun bɔ gouvernement tɛ ka kan bɔ ko a laban min ye a bɛ k'a dɔn gazi u bɛna sɔngɔ segin min ye a nɔkɔrɔla ka sɔrɔ subvention t'a kan n'o kɛra an b'a san fo 1,300 e y'a ye dɛ n'o kɛra olu ka feere dabila
Gazia cogo di fɔlɔ wakili an b'o bɔ min ka don a la an juru mun na subvention kana bɔ a la dɛ Moro mi aw ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye mi a bɛ kɛ sababu ye gazi bɛ kɛ sababu ye aw ka dɔn k'an ka musow ka tobili nɔgɔya Moro a bɛ kɛ sababu ye k'an ka sigida lakana fɛn min bɛ n'o ye aw ka dɔn joie tiɲɛ min n'a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya na jamana kɔnɔ o tuma aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko gazi ko in k'u m'a kɛ cogo o cogo k'olu kɔni aw ka dɔn dɔw y'a jira k'a fɔ gazi in kɔni aw ka dɔn a bɛ kɛ dugubaw de kɔnɔ n'o tɛ olu fan danga fɛn dɛ o kuma i ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen bi sen na min ɲininen don sa an ka jamana ɲɛmaaw k'a kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la gazi u ka bɛn a kan walasa jamanadenw bɛ gazi sɔrɔ lafiya la cogo min n'o tɛ bi saribɔn bɛ cogo min lɔgɔ yɛrɛ t'i ye ɲɛ la a laban a bɛ kɛ babugu baara ye dɛ a bɛ k'o ye dɛ ala k'an kunna ja an tɛna an ta kɛ kɛnɛ ɲimi mɔden ye a banna tobili na kɛ dɛ a banna cogo o cogo tobili kɔni bɛ kɛ o a banna fɛn bɛɛ tɛ kɛnɛ ɲimi ta ye koyi n ko dɔw tun bɛ misiw tun bɛ fɛn nɔgɔ min bila cɛ kan dɔw b'u ka tɛ wuli n'o ye hali sini u bɛ kɛ u bɛ tila k'a jeni ka sisi kolon bɛ bɔ a la k'u ka sogo jeni n'a ye wa n bɛ min f'i ɲɛna samiya fɛ tasumakisɛ marala misibo de don cogo di fɔlɔ n'i ye misibojala sɔrɔ samiya sanji kana da nana ma dɛ misibojala in wo sɔgɔ dɔrɔn i ka takisɛ kelen bila a kɔnɔ i k'a bila i ka tɔgɔnin kɔnɔ ye i mago sera tasuma ma tuma i b'a sɔrɔ a la Moro suma t'a yɛrɛ so kɔnɔ suma t'a la misibojala o suma bɛ bɔ min o binjalan don an y'o caman kɛ togo kɔnɔ ye ka samiya tasuma ko mago dilan n'a ye a bɛ n'ala cɛ Moro n'i y'a kelen minɛ a bɛ se ka tile n'i y'a a saba n'a naani kɛ ɲɔgɔn na a banna a bɛ don a kun kelen kɛ n ko kelen ka wo bɔ a cɛmancɛ la ka takisɛ ta k'a bila a kɔnɔ k'a datugu kɛrɛfɛ ye i tasuma ko mago mana na i t'o ɲɛnabɔ ye fo ka tile ban a banna o b'a sɔrɔ san nana ka yɔrɔ bɛɛ fɛ tasuma tɛ sɔrɔ maa si bolo Berete ni ale ka fasiri an y'a bɔ le serment kɔnɔ le serment n'i y'ale bila ne bɛ segin ka indicateur de renouveau ta ni indicateur de renouveau ta Maliki Jalo a bɔra k'i jɔ tuguni ni kalemu ye nka an bɛ taa i k'a dɔn an ka jamana lasigidenso la min bɛ lamɛrikɛn jamana la Mali lasigidenso min bɛ lamɛrikɛn jamana la an da yɛrɛ sera nin ko in ma yan kuma caman an y'a kuma caman fɔ yan sa min ye i k'a dɔn UNTM ye ko a na kɛ ale tun ye sɛbɛnw ta ba la ko nka k'ale y'i bolo bɔ sɛbɛn la sɛbɛn bɛ jɔn ko fɔ o y'an yɛrɛ cakɛ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ ye n'o ye Jokolo Kulubali ye Yusu an da ye nin kuma fɔ yan tuma caman ko nka ko min y'an ka lafasali tɔnba ye k'olu y'u bolo bɔ Jokolo ka sɛbɛnko la koyi ko min ye Jokolo ko a yɛrɛ gwɛnna ka bɔ i k'a dɔn baarada de la k'ale tun bɛ jɔyɔrɔ min fa o de y'i k'a dɔn huissier ani réceptionniste lasigidenso la n'o ye Mali ka lasigidenso ye lamɛrikɛn jamana la ayiwa Jokolo Kulubali i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni bɛ i k'a dɔn nin ko min filɛ nin ye ko fɛn min i k'a dɔn ko INTM olu ka préavis de grève kura min n'u y'a bɔ k'a bin Jokolo kun kan ko kuma tɛ a sɛbɛn kɔnɔ koyi o kumana k'a b'a jira k'a fɔ ko INTM olu ye Jokolo ka sɛbɛn u y'u bolo bɔ a la ni k'u yɔrɔ janya a ko la lasigiden i k'a dɔn ko dalaminɛkala min ni o tun bɛ Jokolo bolo ani lasigiden yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli minnu kɛ ko faamuyali min sɔrɔl'o la INTM maaw fɛ o de kɛra sababu ye u ye ŋaniya siri k'a fɔ k'olu sen tɛna ye nin sɛbɛnko in na ko sabu ko sɛbɛn in kɔnɔ ko a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye Maliki Jalo ale ye wuli ka jɔ kɛ k'a ko ɲɛɲini an ye Yusu secrétaire général min bɛ yen nɔ INTM tɔgɔ la n'o ye belebele Yakuba Katile i k'a ye k'a fɔ ko ale tun y'a wajibiya waati dɔw la ko ka Jokolo k'a ka baarada k'a segin a ma tuguni o k'o kɛra kunnafoni di barosigi dɔ senfɛ ayiwa min ni o kɛra u ka baarabila dɔ ɲɛkɔrɔla la ko grève a kɛra décembre kalo kɔnɔna la 2020 san na Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn maa ɲɛmaw ye ko fɛn min i k'a dɔn a kun ɲinina olu fɛ k'u ka Jokolo k'u k'a bila a ka baara la a nɔ la nka o y'a sɔrɔ i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen ma si dɔn a na kɛ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ Jokolo Kulubali ye INTM olu nana i k'a dɔn jateminɛw kɛ ka ɲɛɲinininw kɛ u ye kunnafoni min sɔrɔ lasigiden yɛrɛ ni lasigidenso la o kɛra sababu ye a y'olu fari fa dɔn ni sɛbɛnko in na o kumana ko lasigiden yɛrɛ ye ɲɛfɔli min kɛ olu ye u ye faamuyali min sɔrɔ o la u y'u mabɔ sɛbɛn in na ni k'u yɔrɔ janya a ko la janvier kalo tile 21 2021 san na i b'a ye k'a fɔ tile damadɔ i k'a dɔn fɛn ni olu ka laɲini fɔlɔ tɛmɛnen kɔ min kɛra décembre kalo tile 14 2021
mugan sana ko ambassadeur min be ka do Washington no ye Mamadou ni magaye ka do ko aka nyini ni ka do jokolo black barala ko nga ka do ko jokolo ka geni ka bo barala ko re sebe o de sementiara ka benin don ko fole nyi ko sabu ye fasiri keni ka chi lasgidema o kuma mami no ye fasiri kesa o de anga jamana ministry mi no o anga jamana ni jamana wore kunya unyena bo o kuma na ku ka laje ko ka jatemine ke ninga ko tabulu la ka do ko mi nyi ka do anga jamana kungo foba no obe ka do jamana wore la no e diplomate ye aiwa ko minye ajenyo ankoroye ka do ko aka ko be chugo jumena aiwa ko yaye ka fo ko fe mi ka do ka fo jokolo ye aka barati dore ninga fanga ko o mbarabo ka fanga lagoshi ka fanga ko buruja ka do réseaux sociaux ka ani kuna foni o sebe ngonna la aiwa kibai ka fo ko uluye awele ninga kuma afe folo aiwa janvier kalo kleta ani duru ba flane mugani kele saina ibai ka fo ko kulubalike kai fasiri doke ni ko chari ko be fanga franje fanga yere de kunga wa ni gouvernement ka bolu de kunga ka do ka fo ko akembe ka lagushi cha manda uluka ka fasiri konna la no article aywa ko ayi ka do fenja man sebe akonna la aywa ko minye ka do ka fo ay jengo manyonya obe anga jamana ni jamana wore munu ni nyonche ko fo ka ulu do siga ka do jengo manyonya ko sabu aya jira ka fo ko jombe na musaka do ikado anga jamana la ko ka to ni dabulo ina jango fanga be marabe mamunu mbulo ko kuma ka do sena suma ya musaka oboli kola ko partenaire financier ni technique ka do ka fo ko lu dalente anga gouvernement na ko jango ka musaka boka di ama ko jo ka jogolo ka ni ven nun chama ne fasiri aiwa kaka ikado o fasiri nungonna la kai ikado la kushi cha manta kai ikado anga ma jamana ma nyema usegere o minye lasgide nzo re ulu kone ikado kafo ulu ko kone ntibe re bi to ko la kaklaka o ko kele lagoshi nte ulu femba bien dun e ko ye ulu do e ko aiwa ko jokolo ko airebe ikado lasgide nzo la eno ko mission diplomatique ko ti jene ni ko masina uye haka jani manya kibo ko konona na ika jamana retse ko buruja kadi jema makimanga lagoshi o ku ye ni mbefo jokolo ka ma nyini ka famu o ko mi la sigidenye akale ya jira no ye nimaye aya jira ka fo ko ale wuli ka joshi beke kasira betama ya sai ka do jokolo abse ka ni ke wale nunda bla chugo mina ay wakale ye ma chama ikado akuma na ulufe ya sa ka kuma jokolo fe Mamadou ni maka ka fola ay wakwa abe ka fasiri munu nge ka nyeshi fangama ka sabali aka dabla ay wako jokolo ka do septembre ko ikado ko jokolo ko adola ko akunya anywana do damne septembre ko kleta ani kononto bafla ni tani kononton sana ko okonna la ka ikado ka fo aye lasgiden re kayo sebe koro lagoshi ni ko buruja premier ministre ko ikado mintumbe a watila ko ka klaw ko fana lagoshi ko sebe ko sangele bonyongo ko ulu be ka ikado jokolo la sabali ka fo aye ko fe munu vle na be ka ke kati be ko akato yasa angame toka okumana kama famu atemena na ka bara ko wa ba chari réseaux sociaux ka chugo me abake fasiri sebe ngonoti okumana ko jokolo ale siki ka kuma ubuloda kasi ka kuma ka nyon famu abeni nge wale mina kunjuma me ka blala no ya soro kundona aka dabla ka sabu ke munye akabeta bolo mina kate be ni ikado jamana yere ka shara ni ikado ka diplomatie tabolo e kate be o ka dumbe o de kono eno o ko minye o ko isa ku ye feren dabali betige kasiga kuma be boloda ale yere munyo ni sabali bela jeleke ko jokolo ma nyini ka famu chugo shila ayere lagoshi to jugu yara ko réseaux sociaux ka abe bo abe jamana ma ba lagoshi abe ma nyema lagoshi jamana mara abo yere lagoshi o kale nana ye ka fo ni ikado ma minte ikado kuma me ay wako fere ko ale fana yo nyini o ko sabu abika keta minge kate bembi ati beshini wana bi be kati belasgidenya o ko tabulo la akana ikado kafo jugolo ko ntora ka tabulo la ale na munde ye oni mami go kata me fura mimbola o yeko foni nga blaye o kuma na ko jugolo kulubale ko ode na nini ko jugolo gengo folo teni ko jugolo gengo folo ko kera ikado bafla ni tansa ko akumbe bara la eno katara bara nyini yata bara la ko agent d'entretien mi me ikado angala sigidenso o la doni ko fo o ko jogolo bara tay Washington DC ay wa ko femi février kalo bafla ni tan ingelensa kata si ka do avril kalo te kletani shege ma bafla ni tan ingelensa ko jogolo gena ka bo bara lo wati fanana Mamadou Traoré ay wa ko ale de kumbe o wati la ay wa ko uya genga bo bara lo wati la novembre kalo bafla ni tan inflasa ko jogolo segena ay bara nyini sebe ke tuguni kata doin ko recrutement o kuma na tara bara la tuguni wa tara sei ina fo ici ay wa minyo
n'o isiya baara ye a tun b'o de la yen nɔ ko wa ko min ye a tali ye k'a ma ta k'a fɔ k'a kana barabɔli la ani k'a dɔn kɔrɔmatigɛli lagosili la o kuma fɛn min ye k'a dɔn Jokolo ye Jokolo Kulubali i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni ko lɛtiri fɔlɔ dira a ma ka ladilikan di a ma k'a bɛ sira min kan k'a dabila a ka sabali k'o kɛra décembre kalo tile 19 o kumana k'u y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na k'a koron ka don i k'a dɔn sira tilennen kan ka i k'a dɔn sira taabolo yira a la k'a ma sɔn cogo si la k'a tilala ka bɔ ni sɛbɛnw ye ka t'o cari tuguni i k'a dɔn don kibaru sɛbɛnw kɔnɔ n'o ye prɛsiw ye ayiwa k'o de kɛra i k'a dɔn a ko ye sa min ye u ka kalifa tɔɔrɔ kosɛbɛ k'a waati lasigiden min tun bɛ yen o de i k'a dɔn k'a fɔ ko Alimamun Baba Lamini Keita ye o kumana ko ale y'a wajibiya Jokolo k'a waati k'a ka bonya ta ka lasigidenso n'a baarakɛlaw sɛgɛrɛ ani jamana marakɛbaw ni maabaw k'a k'olu sɛgɛrɛ o kumana ko min ye o ko ye sa ko fɛn min ye i k'a dɔn jatew ye k'u y'a ye o kumana kuma tɛ Jokolo ta ɲa ayiwa ko fɛɛrɛ bɛɛ tigɛra ka ladilikan bɛɛ d'a ma o kuma ko Jokolo ko a tɛ ka i k'a dɔn taabolow ni sariyaw bonya ani i k'a dɔn danbe minnu bɛ lasigidenya baara la k'a tɛ k'o bonya o kumana k'a bɛ ka taa a ka sira fɛ wa a ka sira min filɛ nin ye k'o ye cakɛda yɛrɛ lagosili ye k'a bɛ fɛ ka cakɛda tanga ta ka bɔ a kan o kumana olu ye fɛn min sɔrɔ o la k'o y'o fura ye o de ye ka Jokolo foni ka bila ye k'a bolo bɔ baara la ɔ ko INTM olu tun y'a ko ta ba la nka k'olu bɔlen min filɛ a kuma tiɲɛ kalama o kumana k'olu ma i k'a dɔn u da don kuma la bilen k'olu yɛrɛ ye Jokolo ka sɛbɛn ko olu y'u sen bɔ a la ni k'u yɔrɔ janya Jokolo ka ko in yɛrɛ la kelen ye Maliki Jalo ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bidon boli don Moro ni ambassadeur y'a ta ɲɛfɔ Moro fana ka kan nka Jokolo min ye an baarakɛ ɲɔgɔn kɔrɔ awɔ kɛ parce que a ye radio baara kɛ an n'a jɛra ka radio baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Moro nka an b'a fɔ min ye ambassadeur ye u ka sabali k'a fɔ maa ɲɛma u ka sabali an b'a fɔ Jokolo fana ye Ala kana a ɲin ni ɲɔgɔn la a yɛrɛ ka sabali a yɛrɛ fana ka sabali an b'o de fɔ n'o tɛ an n'a radio baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an baara ɲɔgɔn kɔrɔ don an baara ɲɔgɔn kɔrɔ don nka lasigidenmuso baara fana a ko ka ca hali minnu tun ye Mamadu Sako min tun y'a Espagne lasigidenso fana ta ɲɛfɔ an da sera kuma ma lasigiden yɛrɛ ye weleli kɛ a ko olu ka kuma i k'a dɔn k'u bɛna ɲɛfɔli kɛ directement k'a yamaruyalen tɛ jɛn n'a ye ko nka ko fɛn minnu fɔlen filɛ nin ye ale fana bɛ bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na k'a ɲɛfɔ an ye Moro baarakɛyɔrɔ bɛɛ n'a sariya a fana donn'a la k'a ɲɛfɔ an ye a ko yamaruya t'olu bolo ka kuma i n'a fɔ maa tɔw bɛ kuma ten gansan cogo min na ko n'o tɛ k'ale tun bɛ kuma ko nka a yamaruya t'u bolo n'i y'o fɔtɔ ye a na kɛ sariya dɔw fana bɛ yen an b'a fɔ jo fana k'o bato jo fana ko bato Moro Ala k'an kunnaja Moro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ka dɔn procureur ale kumana dɛ an tɛna nin ko mɛn bilen i n'a a fiyɛrɛ ani ka dɔn fɛn min bɛ fagali min kɛra kalo tile 11 fo tile 12 san 2020 Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko a ka dɔn n'a da kɛnɛkisɛjɛ kan Moro ani an ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye an ka yɔrɔba minnu n'u feerela ni dɔw bɛ k'u jɔ k'u kɛ immeuble baw ye bi Moro ko a na sɛgɛsɛgɛli ta ka nin ko bɛɛ lajɛlen kɛ dɛ procureur min ye Kajoge Moro a ko k'ale tɛna ko bila ten dɛ ani Kajoge kɛ o tuma Moro a ko nin ko in a bu n'a kolo a n'a bɔ ɲɔgɔn na Ala k'an kunnaja Moro Tanti Awa Jara ko n ba lankolon bɛ to ko n ba lankolon kɔni ko na to ko n'anw ye cɛ ye ko k'an ka fɔ k'an bɛ maa wɛrɛ ta mais n'an ye mercato kɛ dun an bɛ mercato kɛ an bɛ taa équipe wɛrɛ la transfert fana bɛ yen an ni ba lankolon tora anw bɛ taa mercato la Ala k'an kunnaja amina yarabi an kɔrɔkɛ Kupla Moro k'a b'a an fo k'a waleɲuman dɔn kosɛbɛ Kupla Keita Umar Keita Kupla Dankɔrɔba maninkakɛ belebele don dɛ Moro k'a ni fama Sumala Togo Moro an b'a fo k'a waleɲuman dɔn kosɛbɛ Bozola misiri kɛrɛfɛ ni Ala sɔnna ale y'an kanumaba ye Jati Yusu n'i y'olu fo an tɛ empereur Bawulen fo Banu Magaji Bernard Tapi n'an y'ale fo an ka foli kɛ i k'a dɔn Africom maaw ani k'a dɔn k'a fɔ Sori Kɛmɛso n'a baaraɲɔgɔnw ani Ali Kɛmɛso an k'u fo ka grand sœur fo Masire Yatasayi ka foli kɛ Musu Danba ye ale k'a dɔn Lamama Mamusila ani k'a dɔn Njayi Sibi an ka foli b'a fana ye nin sanga in na kabi Kayi Araba Sibi kabi Manantali i k'a dɔn lɔgɔli karamɔgɔ don a b'an lamɛn ka taa se Asetu Sisogo ma ale fana ye lɔgɔli karamɔgɔ ye a b'an lamɛn k'an tun bɛ ka dɔ fɔ lɔgɔli
lakɔli karamɔgɔw ma anw tɛ se ka foyi f'u ma sabu olu de ye kala digi anw kuncɛ kɔnɔ anw kunkolo sɛmɛ dayɛlɛ ka kala don a kɔnɔ anw tɛ se ka foyi f'u ma nka fɛn dɔw fana bɛ yen olu fiɲɛw mana na o fana bɛ fɔ o tuma an bɛ karamɔgɔw fo k'u barika da Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ min ye i k'a dɔn Habibatu Tabure an b'ale fo Gana i k'a dɔn ka terimuso fo n'o ye i k'a dɔn Fatumata Kamisogo ye an b'ale fo Falajɛ ka foli k'a kɛ ka ɲɛsin Jɛnɛbu Sisogo ma ani an yɛrɛ ba ni kɔrɔmuso tɔ ma n'o ye Umu Dilika Kane an b'a